conseil des ministres bara mun olu baro timela anga jamana kono Bamako Fabala arabado no bena desamkalo kile muga masamba fulani muga anisaba jamana nyema colonel Asimi Goita alega nyema okumu konala mbara nunu timela pale kulubala okumu konala conseil des ministres ma oye projet de texte do olu koni baro buluda ko fe ka klaka nomination do ke fokata alla banque na fuldi do la no fuma ko communication Otemelenko abefom mako chapitre de communication kuna folidi mununkela ministre meteleke ministre d'état la anga administration décentralisation au ministre ale kuna folidi ke kanyesi conseil des ministres ma muni abe fofem mako observatoire o jekuli ko obechika boyno la sunela abefom mako association naf mako observatoire pour les élections et la bonne gouvernance au Mali dans la sunela abefom mako observatoire o jekulumbe no ko abechika boyno Kwebe ka foko la shurula mumu teleke jakulu nyera sigili la senka ko wa nafolo mumbe boka du akabaro fana odafe no teleke wa observatorina ko boro madon anga jamana nyemo fana re ofe ko vetu ko abeka dangalike anga sharata bulu mum blalembe ni bara okmu konala kajira ka foko ni observatoire yera ko be ka fo okoni kabi obeno o makuna fuli fo isidi anga wa gouverneur makanla Bamako gouverneur ka sanga wa yele mali mun ali wa la kurali mun be o ka baro tabulula o ka okumu konala wa fo kata se amedumne ko bi rapport mbe di ka seka o di ya sanya fo ka kala no fuma ko rapport d'activité ko baro shima etime o ka bara okumu konala wa okofe mume teleke jakuli yere anyama la ko akonbeka wa abla baraw munni abeka ulika joko ne abeka galado kosebe jabana raka tabulu chamala wa fefe teleke abe akila munundi wa kalaflu ko la mesela la kalafli temele of mako referendum no kala juin kalo samba fulani mu ani sabata mele kibeka foko ayake ka soro abeka dangarika sharia munbe ka kuma akola ni atakalaje alfo mako wa autorité indépendante de gestion des élections oka amirina koni wali amun mfle ko abe kafa bela jele meka dankari ke anga fasore sharia gafela kenla afuma ko wa loi numéro 04038 ni ale bulna blala o kalo kle duru samba fla aninani ni ale bekuma wa jekulu manof mako association wa ni abe kuma o luka statut yere ka kenla ni atakalaje ni jekulu metele ko observatoire ka no boleno anga ministre des affaires étrangères ministre mgabala nshilime Mali ani jamana bara kunyo nyana bolima hay kuna fuliga conseil des ministres ma kasanga afuma ko wa application kanala receive afuma ko anga jamana ni uranda jamana o kabulu nyuma ko konala wa takabulu do mbeka ke uranda jamana la kanu ke anga jamana do ma ko be ka fo Mali fanamna onyo na kelenke wa uranda jamana fana Mali konala na afuma ko application de la réciprocité wala kibe ka fo kabi samba fula ani muwa okumu konala wa uranda jamana nyamo olubeka wa balado kuni ke kaseka noko sonoko yake Mali munum be uranda jamana kono konala no oyule ka joko ke katai no be do uranda jamana konala wa olukon be do obe afuma ko wa visa muni okoni obeta kadu wa kerenla sans faire sera fait kaseka do wa uranda konala kibe ka fo ko baraw munum beke abika sababu ka seka sonoko yake kosebe wa wale o nafulo munum beta ka do la kibe ka fo bela jelembe be ka bo o kan o kon be du ka to ka wa kunyo nyana bo ka kala ka bonia ta ka laje wati muni adlembe o mamu abete akunda mata teme skle bisaba kanu bitele ka lokelen jatela o be seka do ka to o ka wa baraw fana ke ka to ka chunya na bo ka kala ka segi ka sorola visa ko kuma ko ni ote oni nyonche o kuma gelen gonna la kibe ka fo Mali fana akilna kelen ta ka fo mumetalike wa ni akilna ina ni uranda be ka oke ni Mali mumbe uranda jamana ka ko o sonno ya fana Mali fana mina oke wa uranda ka munu uranda Mali jamana ko na no be na o ka chunya na ba fana ko abu o fana sonno ya kelen ka ulu fana ye ni akilna mun fle ko ka sababu ka do fara Mali aleni uranda ka wulu nyoma okumu konnal anu ka jamana ka nyeta hotemelen ko anga kana so ministry ani nyondeme ale kuna fule dike ka nesi conseil des ministres fana ma kasanga afoma ko Mali asendoli mumiteleke wa forum mondial des réfugiés atako flana okumu konnala forum mondial des réfugiés kibe ka fonu ulu baro koni o baro kala Genève ka fe no ni o kala desam ko kletan saba kata se akletan durma samba fula ani muwa ani saba ko akala sababu ka se ka jamana chama koni faranyonka akusi fe
wa akilna mun fana tala ko nala kibe ka fa class bobi ka se ka wa jamana nun bela jelen bla o ka o yera di baraina o ko fe ka se ka o sendo fana ni nyata ni kula kan la mu be teleke ni forum yera la kibe ka fo wa la jen kala sababu ka fo mu teleke a forum on kala Genève ka o fe no desam kalo samba flanta ani nani o ye akilna mun fo o la ko o tema kon tala ka bla bala muni ataka laje abefama ko kaseka dofara wa tesirika wa sigida ofana olakana likola fokata se abefama ko nyondema obseka sabati tugo mina kanyashi mamunu mebo osiorola kanyashi uluma mume taleke fana wa abefama ko nyondema sra mumbe no ni oshaka da obeno kaseka demela se wa uma kaseka dofara olufana ka bara ayanga ka mamunu mbese fana kabo ewa kanoka siorola oborola kanoka ewa siorokorola kibe ka fo deme ka seka do matuko munula unanyo nao ka seka kokoro mando ka fana kanyeshi wa ma afo mako wa système de santé malikon nala wa kena ko obuna kun kan kenla ka seka bolli nyumanke to muna ka seka deme do boro la fana ka seka yanga di ama kuiba ka fo ne forum yinko akone kala miselere mu koni akala sababu ka wa mali gouvernement la transition akamirina la ni barata bulukan ka seka akilna falen chamake ala kena ko ani enyon de mekrengren la anga jamana konnala mume teleke mamun yuli ka doko ne ka taka ni ewa la sirula ka nyonyo nunun kon bloda o ka musonyano ka sisiri fana o yira kene konka tuko munana akala sababu ka bulli nyuma fana o time ka seka kokoro modo fana ka kanyeshi o ka baraw tabulu ma tukumna mawo beseka wa bunala mane yake erela okofe anga ministry mga balance lembe mawera ka bara koma aleni wa fonction publique na ofuma fana ko dialogue social wa ka sigi ka fo fana sinzi be ka fo o ministry ayukuna fulike ka nisi conseil de ministry ma kasanga wa fonction publique concours mun ngoni blodalimbe do na tawla ay nyafolike ola kibe ka fo o concours bara blodalino wa do na tawla mum na ke mali ro chamala o kum ko na la kibe ka fo wa samba fulani mu ani saba na fulo mun talembe ka bla kama kaseka ando barakta okumu konala ko abaro na damne sibido no be ben desam kalo kile muga anisaba ma samba fulani muga anisaba muni abna to sela fokata se desam kalo kile bisaba ane kelema samba fulani muga anisaba mumna kekerela wa santri woro kono mali konala alini bamako faba ne bara nunu na ufuma ko awa a épreuve fora no ufuma kan la épreuve technique ni obeteleke ingénieur de l'agriculture sene ko buna kun kan fokata se généralement ulu baro de bidamna weke wa lycée ba aminata jaro la bamako ko fe no sibiri do no be desam ko le mo kan saba masamba fulani mo ani saba amina ke anga ministre fe mo ka bara ko ne shiri me fonction publique ko ma ka bara ko o ma kerngela kibe ka fo mumeteleke lisi la wa candidat were ka lisi anu ka centre ko okoni obe o ka bololo straka na of mako city www.ncfp.ml kaboyno ministry metalike shifina kaw ani faragolo nyenanje ministry fokata se faso de men waliya o ministry ma ale kuna fulike ka nyesi conseil de ministry fana ma wala kiba ka fomu metalike afoma ko première phase wa nyon kuma mun kon kala état généraux kun buna kun kan bara kun folo koni ko ulu koni o bela jalen koni o tme ko nyana nya fole kala ulu balo kon wala koni watina la bonde be ka sabati ka se ka afoma ko phase national kaseta concertation bafana ombolola oda senfe mume teleke kumfula mun temela kibe ka fana ufuma ko état généraux chifna ko ka kuno chifna ka wereka ko kana ufuma ko état généraux de la jeunesse ko akon classe bobi kaseka wa datu fenche mala kenla sigida ko la katasi region kono aleni jamana ko kankoma mume teleke ni sigika fona ufuma ko concertation kaseka kilno nyine kadon ko be ka fo akoni baro koni odkela desam kalo legale samba fulani mo saba ni ataka laje mali communique no woro bonyongo ibe ka fo baro koni timelo bela jelen la mume teleke wa munum fana kala region kono la kibe ka fo wa desam kalo duru aleni wa mali region tan ani kono do kerengren la pokata se bamako faba ma kibe ka fo ani wa ambassade ne consul la jamana ko kan ko beta ka fo ko jamana muga ani sababu nyongo bela jelen mun musendola ni barala
o kɔfɛ tuguni a fɔ ma ko processus mun ni a bɛ tali kɛ wa service national des jeunes la formation minnu kɔni bɛ ka kɛ o bunakun kan a y'a jira k'a fɔ ko o wa kɛnɛ la mun bɛ kuma sifinakaw la minnu bɛ ni olu yɛrɛ tɛ wa fonctionnaire ye ka bɔ yen nɔ ka taa se minnu fana garisɛgɛ jala wa fonction publique yɛrɛ bunakun kan collectivités ale ni a ta ko 7nan n'o bɛ tali kɛ maa minnu fana garisɛgɛ donla wa ENA a fɔ ma ko école nationale d'administration ENA o concours maaw a ta ko 7nan fɔ ma ko a ta ko 7nan fɔ ma ko 7e promotion minnu fana garisɛgɛ donla o la olu ka baara ka taga formation kɛ SNJ la a datulu la ka ɲɛfɔli kɛ kibɛ ka fɔ ni formation in ka ɲɛsin SNJ service national des jeunes ma ko a tala ka bila mun bɛ tali kɛ kɛnɛ la a bɛ tali kɛ maa 700 bɔɲɔngo sifinakaw la minnu yɛrɛ tɛ fonctionnaire o kɔfɛ tuguni maa 400 ani 70 ani maa 6 olu minnu kɔni garisɛgɛ donla fonction publique fana la collectivité kibɛ ka fɔ olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin baara in na ni y'a ta la fɔ ma ko awa 5e cohorte attaque duruna mun ya ni baara ni formation kɔni kɛ SNJ o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnya la service national des jeunes kibɛ ka fɔ mun bɛ taa jɔ kɛrɛn la wa a fɔ ma ko effectif maa minnu kɔni kun bɛ a kɛnɛ kan ni y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maa 1,000 ani maa 70 ni maa 3 olu kɔni bɛ tali kɛ o la ka jira k'a fɔ labanw kɔni olu bɛ senna cogo min na ka i kunda bafu kan cogo min na ni formation bɔra ka se ka taa kɛ n'a fɔ ma ko formation commune de base o bɛna kɛ ni hakilina nin fana nɔfɛ mun bɛ tali kɛ visite médicale kɔ mun bɛ tali kɛ visite médicale la o kɛlen kɔfɛ o bɛna o baaraw timɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan mara ani mɔni ko ma ale ye kunnafoli kɛ ka ɲɛsin conseil de ministre ma ka jira k'a fɔ a fɔ ma ko wa campagne nationale de vaccination olu ka cérémonie de lancement baara olu kɛla a fɔ ma ko wa vaccination du cheptel 2023 ka taa bila 2024 o baaraw bɛɛ lajɛlen timɛla kibɛ k'a fɔ nin baara nin kɔni a kɛla a fɔ ma ko campagne nationale de vaccination o kɔni kɛla wa dimanche don n'o bɛnna décembre kalo tile 17 ma 2023 a kɛla wa cathédrale la kɛrɛn la wa misiw feereyɔrɔba mun bɛ n'o fɔ ma ko marché à bétail o kɛla kɛrɛn la Kambila o commune la Kati mara la Kati cercle la a kɛla jamana premier ministre ka ɲɛmaa hukumu kɔnɔ jamana premier ministre ka ɲɛmaa hukumu kɔnɔna n'o fɔ ma ko docteur Sogɛl Kokala Mayiga campagne nationale kibɛ k'a fɔ a taala jɔ bagan 76,000 wa bagan kunkolo minnu bɛ n'o ye tɔnɔbɔ kɔni kɛ kɛnɛ la misiw misalala kibɛ k'a fɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla wa baara cɛɲumanba ye sabula a kɔni laɲini mun tun bɛ a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sela ka sɔrɔ a kɔnɔ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛ ko ma ni ɲɔgɔn dɛmɛ a ye kunnafoli di kɛ conseil ministre ma ka ɲɛsin banako kisaw ma kɛnɛ la mun bɛ tali kɛ a fɔ bana ma ko corona virus ko a jelila k'a fɔ nin dɔgɔkun ta ko banabaatɔ kɔni cayala ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛlen ta kan ka bɔ yen nɔ a bɛ fɔ bana ma ko denga ko a jelila k'a fɔ nin dɔgɔkun in fana ta ko olu banabaatɔ cayala ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛlen ta kan o la jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ko a kɔni a ye welewelema kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma maaw ka se ka u janto yɛrɛ tanga la ka ɲɛsin bana ninnu ma Bamako décembre kalo tile 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnon officier de l'ordre national ale bolo bɛ sɛbɛn o la